kamitiw ka faamu an minnu bɛ jamana kɔnɔ yan u k'a dɔn walahi se de t'anw ye ni se dafalen b'an ye kamiti du tɛ to jamana kɔnɔ yan koyi k'a fɔ ko nin filɛ kamiti don k'a bɛ ka balo an ni ɲɔgɔn cɛ ma an tɛ jɛn n'a ye e bɛ jamana bila kafiri sigiyɔrɔ tɛ silamɛ jamana ye koyi awɔ wa kafiri de don kafiriw de don kamitiya ye ka mɛ fugariw ma baarakɛbaliw ma kodɔnbaliw ma ko tɛ jamana baarakɛlaw dɛmɛ kodɔnbaliw kan ni jamana ma kɛ kodɔnbaliw sago ye a bɛ kɛ mun ye juge o juge y'a fɔ a da la ko tɛ kafiri silamɛ dɛmɛ kafiri kan a y'a gɛn ka bɔ baara la jamanaden ka ca baarakɛla bɛɛ ye a ɲɔgɔnna tɛ yen wa a ɲɔgɔnna 1500 a y'a gɛn ka bila kɛnɛ ma hali n'i y'a sɔrɔ a baden dɔgɔnin don a y'a gɛn ka bila kɛnɛ ma a kuma de sera sa an ka bɔ an ka tiɲɛ de fɔ ɲɔgɔn ɲɛna quoi awɔ an y'an ka jɔnjɔn ta Kidali jɔnjɔn dangadenw tun sigilen don ko u sigilen don ka jahadisiw de kɔnɔ Bamako n'u nana u bɛ fara kan k'u dɛmɛ a tilara ka médaille ta k'a d'o dangadenw ma anw b'a dɔn aw ka médaille tɛ Buye Hayidara ka médaille don a k'a di Mayi Watara ma a ka tɛmɛ ni Hayidara nɛnini ye an b'o ɲɛdɔn o médaille dir'o ma o n'o ka kan a y'o d'o ma ye nka n'a tɔ dɔnnen bɛ du ci min na k'u ka wuli ka maga dɔ la n'u magara la ni wahabiya misiri kelen sira Bamako a k'a fɔ a ma ko bɛɛ ye nkalon ye n'an ma Mali kɛ wurandaya n'a fɔ a ma ko bɛɛ ye nkalon ye n ko n'an ma Mali kɛ Monrovia ye an k'a fɔ ko bɛɛ ye nkalon ye n'an ma kɛ Sierra Leone ye o tuma anw nakuma k'anw na diɲɛ kɔnɔ a ka taa maga dɔ ka a ye maga dɔ ka porte la an k'a lajɛ mun de don autorité de transition ni mɔgɔ min bɔra bi ka kuma kelen fɔ min tɛ taa juge jimi sira fɛ i weletɔ don ni mɔgɔ min bɔra bi ka fɛn fɔ min tɛ taa procureur weletɔ fɛ i weletɔ don nka n'i bɛ minibaru kɔfɛ min ka di i da i b'a fɔ ko ala ko ten aw ye ala kumakan mɛn ka jigin anw ka jamana kɔnɔ a ye ala sennɔ mɛn ye a ye kira dɔ bolonɔ ye kira kelen ma se anw ka jamana kɔnɔ ala ma se min bɛ k'a fɔ o de y'a ala ye min bɛ k'a fɔ o de y'a kira ye a y'u minɛ a k'u dafara hɛrɛ bɛ sigi ka hɛrɛ tile ka hɛrɛ fɔ a kɔ Espagne y'u ju gɛn ka bɔ Espagne a kɔ kɛra mun ye Espagne ma ni hɛrɛ tɛ ngo endi y'u gɛn ka bɔ endi a kɛra mun ye endi ma ni hɛrɛ tɛ a ye bɔ a k'o de fɔ an ɲɛna wa an b'u gɛn wolofinna yan wolofinna a tɛ kɛ foyi ye wolofinna ma ni hɛrɛ tɛ ko anw de ko ten an b'a fɔ ka hɛrɛ sigi ka hɛrɛ tile ka tila k'an sigi an faso kɔnɔ ko foyi bɔtɔ t'a la ni hɛrɛ tɛ ni min m'a mɛn a fɔlen nin ye n k'u ye dɔ to u bɔnnaw ye u ko sira ye kelen ye ko jo ye kelen ye ko sɔn ye kelen ye ko n'an y'o dɔn k'a ban k'o bugunatigɛ dɔn k'o danfara dɔn ko an ka kɛta filɛ ko kɛta tora an ye fɔta tora an ye ko an ka ɲuman fɔ an ka ɲuman kɛ an ka juguman to ko an ka kodɔn de an k'an tilen ka baara ko k'a dɔn ko maaya nana ka ɲɔgɔn dafa ko maa kelen tɛ se sɔsɔli tɛ min na wolofinden ni wolofinden cɛ n ko sɔsɔtile tɛ min na wolofinna jamana kɔnɔ yan nɔ sɔsɔli tɛ min na wolofinna gun kan wolofinden tɛ se ka bɔ ka min sɔsɔ ɲɛnamaya kɔnɔ wolofindenw an bɛ kɔfɛ diɲɛdenw bolo kɔni maa ni maa tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ la awɔ u bɛ sanfɛ k'an lɔjɛ dugu ma an bɛ dugu ma k'u lɔjɛ sanfɛ n ko hakilima ni hakilima tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ la ayi an ma hakilima ni hakilima ye ka ɲɔgɔn sɔsɔ la wa an bɛ dugu ma k'u lɔjɛ sanfɛ hakilitigi ni hakilitigi tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ la kodɔnbali den minnu nalen b'an dala kɔsa in na n ko yɛrɛ dɔnbali den minnu nalen b'an dala kɔsa in na kumasuli den minnu nalen b'an dala kɔsa in na faso malo den minnu nalen b'an dala kɔsa in na ko wolofinya dakun de ye dugumamɔgɔya ko ye t'a fɔ o ɲɛna ko n'a tɛ ko dɔn k'a ka segin kɔfɛ ko wolofinna tun tɛ ta wolofinna de ye diɲɛ bankun bɛɛ lajɛlen goloba k'a don ɲɔgɔn na k'a ban nka anw m'an ta kɛ ko an bɛ taa maa mara an m'an ta kɛ ko an bɛ taa maa jɔnya anw m'a fɔ ko danbaga y'an bila ko an kana se boli maa si ka ɲɛnamaya in kɔnɔ anw ko n'i bɔra ɲɛnamaya kɔnɔ k'i yɛrɛ dɔn k'i k'a dɔn k'i bɛ ko maa wɛrɛ bɛ o tuma karamɔgɔ ko ten a ka dɔn ko an kan bɛ fɛn kelen ma nka an kan tɛ ɲɔgɔn ma wa n'an ko kɛlɛ ko nin de ko don nbamuru ko tɛ marifa ko tɛ ka t'i juguna y'an ka minibaru kɔfɛ bɛrɛni na bilakoro k'i ba baara ma ka t'i y'an ka minibaru kɔfɛ ko ni e ye se sɔrɔ e bɛ se jumɛn ɲini na o tuma e bɛ k'a ɲini ala min ye o ka se de banna wa ala min bɛ k'a fɔ e ɲɛna ko n'i ye se sɔrɔ silamɛ jamana kɔnɔ k'i ka kafiriw ka du ci o ala ka se banna wa e bɛ k'a ɲini ala min fɛ o ala tun bɛ kuma kunna a tɛ se ka kuma bi wa
e bi ka ɲini ala min fɛ se tun b'a ye kunu se t'a ye bi ka kafiriw ka du ci wa fo e de b'a fɔ ko ni e ye se sɔrɔ o tuma e de ka se sɔrɔlen ye ala ka se sɔrɔlen ye an ye nin yɔrɔ in faamu kamɛtidenw a ye nin mɛn n ko a ye Banjugu Tarawele lamɛn bilakɔrɔ lajɛ k'i min i y'an ka minibaru kɔfɛ ko a bɛ kɛmɛ ko a b'a fɔ ko ka taa anw ka du ci Banjugu ye mun ye n'anw den filan tɛ san 57 anw ka tɔrɔbɔtɔrɔbakɛ ka si gilasi jukɔrɔ ka si siyɔrɔ jugu la ka sɔn muɲu ma tunga fɛ ka sɔn an badenw ka tɔɔrɔ ma ka sɔn jɛman ka tɔɔrɔ ma ka sɔn finman ka tɔɔrɔ ma ka dɔrɔmɛ kelen kelen ni 2 min fara ɲɔgɔn kan ka t'o kɛ ka bɔgɔsɔ min wuli faso la dangaden dɔ ka nin yaala minibaru kɔfɛ n ko bilakɔrɔ dɔ ka nin yanga minibaru kɔfɛ ko ni se sɔrɔla ko ka t'o du ci autorité de transition on te rappelle an b'a rappeler n'a ma kuma nin na kumako de filɛ nin ye n'a ma kɛlɛ kɛ nin na kɛlɛkɛko de filɛ nin ye n'a ma mɔgɔ minɛ nin na mɔgɔ minɛko de filɛ nin ye ni ninnu y'u jɔ cɛ o cɛ ka duda la don o don hali k'i ka porte dɔrɔn bɔ ko kamɛti don o tuma Mali an b'a dɔn n'i y'a sɔrɔ a nana silamɛden min mɔmuso ka kɔɲɔminan na ka n'a bila Mali in kɔnɔ o b'o fɔ an ye ni silamɛden min mɔkɛ ka yiri ka jɛlɛnɔ min bɛ Mali la i ye dugu min tu tigɛ k'o sigi i b'o fɔ an ye komi a farala dangaden kodɔnbaliw kan ko Segu dɔ de y'o tu tigɛ Segu tɛ minɛ arabu dɔ de y'a tu tigɛ dangaden fugari kodɔnbali ninnu ko Mali kɔnɔ k'olu taara k'u bila baara la an minnu bɛ tunga fɛ an bɛ ka wari min bila ka taa Mali kɔnɔ k'a kɛ ka balo san an bɛ ka wari min bila ka taa di an ka mɔgɔw ma k'a kɛ ka fura san k'a kɛ ka fɛɛrɛbɔ san k'a kɛ k'u jajɛko san o fɛɛrɛbɔ kelen tɛ don Mali la n'a ma douanier sara o balo kelen tɛ don Mali la n'a ma douanier sara o wari in tɛ o tɛ don fura foyi la fura min ma douanier sara o douanier wari de bɛ taa bila wagane kɔnɔ o de bɛ kɛ ka Maliden baarakɛla bɛɛ lajɛlen sara minibaru kɔfɛ mɔgɔ ninnu u bɛ ka joli sara ka don wagane kɔnɔ a ye Buwako de fɔra an ɲɛna juges procureurs a ye Buwaka fɔ an ɲɛna misiri joli bɛ Mali la min bɛ ka dɔrɔmɛ kelen min sara k'a bɛ ka don anw ka wagane kɔnɔ a y'o misiriw de fɔ an ɲɛna hali bi aw de kan bɛ fugariw ma baarakɛbaliw ma kodɔnbaliw ma k'a tɛ jamana baarakɛlaw dɛmɛ kodɔnbaliw kan ni jamana ma kɛ kodɔnbaliw sago ye a bɛ kɛ mun ye juge o juge y'a fɔ a da la k'a tɛ kafiri silamɛ dɛmɛ kafiri kan a y'a gɛn ka bɔ baara la jamanaden ka ca baarakɛla bɛ yen a ɲɔgɔnna tɛ yen wa a ɲɔgɔnna 1500 a y'a gɛn ka bila kɛnɛ ma hali n'i y'a sɔrɔ a baden dɔgɔnin don a y'a gɛn ka bila kɛnɛ ma a kuma de sera sa an ka bɔ an ka tiɲɛ de fɔ ɲɔgɔn ɲɛna quoi awɔ an y'an ka jɔnjɔn ta Kidali jɔnjɔn dangadenw tun sigilen don ko u sigilen don ka jahadisiw de kɔnɔ Bamako n'u nana u bɛ fɛɛrɛ kan k'u dɛmɛ a tilara ka médaille ta k'a d'o dangadenw ma anw b'a dɔn aw ka médaille tɛ Buye Hayidara ka médaille don a k'a di Mayi Watara ma a ka tɛmɛ ni Hayidara nɛnini ye an b'o ɲɛdɔn o médaille dir'o ma o n'o ka kan a y'o d'o ma ye nka n'a tɔ dɔnnen bɛ du ci min na k'u ka wuli ka maga dɔ la n'u magara la ni wahabiya misiri kelen sira Bamako a k'a fɔ a ma ko bɛɛ ye nkalon ye n'a ma Mali kɛ wurandaya n'a fɔ a ma ko bɛɛ ye nkalon ye n ko n'a ma Mali kɛ Monrovia ye a k'a fɔ ko bɛɛ ye nkalon ye n'a ma kɛ Sierra Leone ye o tuma anw nakuma k'anw na diɲɛ kɔnɔ a ka taa maga dɔ ka a ye maga dɔ ka porte la an k'a lajɛ mun de don autorité de transition ni mɔgɔ min bɔra bi ka kuma kelen fɔ min tɛ taa juge jimi sira fɛ i weletɔ don ni mɔgɔ min bɔra bi ka fɛn fɔ min tɛ taa procureur weleta fɛ i weletɔ don nka n'i bɛ minibaru kɔfɛ min ka d'i da i b'a fɔ ko ala ko ten aw ye ala kumakan mɛn ka jigin anw ka jamana kɔnɔ a ye ala senɔ mɛn ye a ye kira dɔ bolonɔ ye kira kelen ma se anw ka jamana kɔnɔ ala ma se min bɛ k'a fɔ o de y'a ala ye min bɛ k'a fɔ o de y'a kira ye a y'u minɛ a k'u dafara hɛrɛ bɛ sigi ka hɛrɛ tile ka hɛrɛ fɔ a kɔ Espagne y'u ju gɛn ka bɔ Espagne a kɔ kɛra mun ye Espagne ma ni hɛrɛ tɛ n ko Inde y'u gɛn ka bɔ Inde a kɛra mun ye Inde ma ni hɛrɛ tɛ a ye Buwako de fɔ an ɲɛna wa an b'u gɛn wolofinɛ yan wolofinɛ a tɛ kɛ foyi ye wolofinɛ ma ni hɛrɛ tɛ ko anw de ko ten an b'a fɔ ka hɛrɛ sigi ka hɛrɛ tile ka tila k'an sigi an faso kɔnɔ ko foyi bɔtɔ t'a la ni hɛrɛ tɛ ni min m'a mɛn a fɔlen nin ye o tɛ karamɔgɔ Jibalo karamɔgɔ ne ko a dan sɔgɔ ko danbɛ su la dan tɛ ɲɛnamana karamɔgɔ Bagayogo karamɔgɔ k'i fo ka Buguni Ngunga mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la an sera an karamɔgɔ ka video de ma n'o ye Nji Kulubali a bɛ ka Banjugu Tarawele ka video kɔrɔma in jaabi n ko an bɛ bɔ k'an ka jɛgɛ bɛ ji da de fara karamɔgɔ ta in kan
awo be ko nin tulo be na be nyebe ni na nga aka na jigi nunu na de banyugu ya fo anyeje ga haidara ya fo anyejugu ga abe fo ligede ne domina malla ngo domina malla chewo cheni jo mini baru ko ko mali islam jamana ami dongi dafara o sebene me constitution yoromna ko mali islam jamana ni ma sebene mboka irana ngo ambi dafara ni constitution de toye ka herati ga heratli ga tlaka fina ko foi bototara ni herate kadaka an faso bengan sebe an faso constitution ata kono yorosi ko mali islam jamana o kuma o mino mega ne kuma info sharia tugu ta do ko biga sharia soso wa ngo mohamed mugu jo malla ko mali islam jamana mali sharia tugu ta do ko ni kuma ka miga sharia soto wa ko ya soto ni marfaye yala gali ya soto ni marfaye danga de fora miga soto mini bar ko fe na dai no go soto libaga be to ko te go soto libaga wa a be to ko soto libaga ko ni chewo bite mene ko fe ko mali islam jamana o sebena constitution yorom na fi go bo ko ira jujula ni mo bo ko ira fo tiye fo ka tani MCA la awo bamako kura kaso bo ko ni figa tade ni kidali minana ka ba bara wara tambulo ni ka bamako nettoyer te o kuma ngata kafa ngata nami gata siga tara an seto do awo uma fo ko be ya mali ni Guinée de la o kuma abi tagabo o jamana fula de kono folo to bi soro ka ye ka bo ala kene ka ya beta to do ngo kene ka ya beta to do matuma do ko arabu bi se ka wuli nu ko nafule kanu jo wolo fina jamana tigila ko mi so ka misiri jo ga jamana kono i ka fo arabu nyana maga arabu nyana ko ne mago ma se misiri ma o fora yoro mina kono amba do nga fo ko jonjon tara ka ba ko jonjon tara ko banyugu ma na le te Traoré halala ko aka Ibrahim lo ko Traoré de halala o jena misiri jon war ko ka je misiri ko ka jo mini baru barakela no fe ka je arabu ga war ko ambo nywana chew de fe natundira mali de manga che banyugu Traoré ngona tundira awde ma ni ya soro ko anga jamana tigitu ngo ko ateni fe etmo ke akuma dai danga de kulo o ga wuli ga kuma Ibrahim ma ga nga loje ko do ga wuli ga kuma ko muna ma so nga misiri war mine anga loje ni ya fo ni shukora ki to Burkina dugute je ki to enno kene ga bela jine jole nye bala awo kele bi safe de karamo ngo kele bi safe ami filiga joyan